Yesterday, I spoke with Kunu President-elect Trump. nkumara President Trump fɛ ka taa sibila kɛ a ye a ka sansɔrɔw la karataw senfɛ ne ka tila ka kan di a ma n ko n bɛna laɲini kɛ n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara a taw kan u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka fanga yɛlɛma nin kɛ nɔgɔyaw kɔnɔna na lamɛriki jamanadenw n'o ka kan. Yesterday, I also spoke with Vice President Harris. Kunu nkumara jamanakuntigi dankan Kamala Harris fɛnɛ fɛ a kɛra n baarakɛɲɔgɔn ani jɛɲɔgɔn ani furuba baarakɛla ye yɛrɛkɔfɔw ye jamana ka ɲɛta kuraw dajiraliw de ye a sigilen bɛ hakilina jɛlenw ani ko nafamaw ani ko gɛlɛnw furakɛliw de kan jamana bɛ kelen de sugandi jamana ani jamanadenw yɛrɛ bonya kama an sɔnna jamana ta sugandilen ma ne b'a fɔ waati caman ko jamana kanu tɛ kɛ i ka nafa dɔrɔn kan wa i tɛ se ka kɛ i sigiɲɔgɔn fɛ dɔrɔn k'a fɔ ko bɛn bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ne an sɔnna an ka lamɛriki fasodenyaw ma hakaja i mana kɛ ka kala ta cɛbɔ fɛn fɛn min ye n'an ye fadenya in bila kɛrɛfɛ ne hakili la wa n jigi b'a kan fɛnɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ an faso ye jamanadenw ka hakilinaw I kan. hope we can do, no matter who you voted n jigi for. bɛ a kan fɛnɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka lamɛriki kalata baara latɛmɛsiraw latilenninw kɛ u bɛ sira jɛlenw ani sira latilennenw de kan wa an bɛ se ka an ka dannayaw da a kan hakaja e ye gaɲɛ sɔrɔ i ma gaɲɛ sɔrɔ an bɛ se ka dannaya da a It kan. is honest, it is fair, and it is transparent. And it can be trusted, win or lose.